dashi to ko tawakkalitu Allah Allah ni sonche kuna dashi to ko tawakkalitu Allah Adam dumi son katlaki kuna da tawakkalitu Allah Alamani sonche kuna dashi to ko tawakkalitu Allah jongi jigi de kadalima sayi tawakkalitu Allah Alamani punya dogo yashi to ko tawakkalitu Allah Adama dumbi punya ningatlaki joya tawakkalitu Allah Alamani punya dogo yashi to ko tawakkalitu Allah Oko songunye jigi semme fama alala tawakkalitu Allah Wayengo yebeto dalima sabulu tawakkalitu Allah Baba Jose trawele ke jigi alade tawakkalitu Allah Jose igi semme dalima salla tawakkalitu Allah Jombe bara minna iji alade tawakkalitu Allah Jombe kugu dilla isme Allah tawakkalitu Agence Dunia Travers Service ako abibu nyamasegi folike ka nyesi aka sango hiji deumo aw munu yedana ya takadaka aw ka hiji labeni akechugo nyumana nan tara hera la ka segi hera la dumunun kay berebereli kay nam mogo be dien fenfena u ba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ma no fe no e Amadou Maïgaye ajora jorola nyamogo ya ko fenfen ajora jorola kaniso jamogo la ka mogo berebere ka koto mogo tala mogo te mindo ka nyeira mogo la anyo barade soro dunya la mukele kono ako ka aw bela jele la dunia silame munu me mali kono ani munu sigiro beno do dien jamana were umo ka fo sanwere o hiji ni o umura o baraw labe on damne nakaba wop mana aw munu ba fe ka hiji ke damu lakana ni basigi kono agence dunia akeme ko fere bela jele tige ka hiji ke chugo nyuma kala on bela jele labe ka bla awnye minyi ka do shiro ni damu ye ka surunya aw ka bato ke yoro la dumuni laki ka sanuma obi tobe ka bla aw ka bolo ka sagana ka wati bela jele la dogotoro jolewon olu be aw no fe hiji ke yoro ani bato ke yoro wera bela jele la yoro be ani wati be baw bolo kuma do o ka busa ne de singa di agence Dunia Travel Service jenwan kele mimbe aw ka hiji ni aw ka humura ke ka nya ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu kana ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na
aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigi kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kuchala, ka taa se Sikaso ma Keɲeba, Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa kiliyanw aw bɛ ne bi yɔrɔnin fɔ baasi la ye tawakalitu baasi la isme dalima sala tawakalitu foshi kelen no to fama alabo tawakalitu inni bi fuli la se bara jamma bemmo tawakalitu arajo nyetala jama kulu be fo tawakalitu mi barika udawi kanu jamana tawakalitu Nebi barika dambunya ni ulaya tawakalitu aye nganu dalima sokoso tawakalitu aye nganu lo fainga mo tawakalitu okoso nganji semme dalima ko fana ka baara fana ka kɛ ka taa fara cɛsiri ni wali o bɛɛ lajɛlen siraw fɛ sa nin bɛɛ lajɛlen kimɛli kɛra kunungo Liberiakaw nana kana Mali ka dɛmɛ ɲini min ye Conseil de sécurité des Nations Unies o sigili ko la Bamako misiriba ale bɛ se ka fɔ tare ni waati in na courant no o ye panneau solaire layidu min kun taara Mandeden maaw fɛ ka kɛ ni u ka sigiri an ka jamana kɔnɔ ale kɔni kurumo karili kɛra bi Kiba Jalo tun bɛ o kɛnɛ ka kɔkan kibaruyaw la sa Américains ni Russiens ni Ukrainiens olu ye bɛnkan sɔrɔ min ye RDC fana ye cɛfɔ ni kan bɛ ɲinini bɛ ka kɛ yaasa sigikafɔ bɛ se ka kɛ cogo min na Angolakaw olu fɛ yen kibaruya mɔrɛ minnu mana sɔrɔ ka far'o kan sa an na olu lakali aw ye aw bɛ se ka faamuya cogo min na k'a to aw sigiyɔrɔw olu la. An bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn kunungo kuluba faama sigiyɔrɔ la Général d'armée Asimi Goïta ale ye ministre damadɔ wele kɔmasegi baara ka kɛ ni IS ɲɛmaaya min kalifara a la ka se ka ɲɛfɔli kɛ o la kɛnɛ kan sa an bɛ se k'a fɔ min ye kulubakaw fɛ kunungo waleya ninnu olu bɛ se ka latimɛ cogo min na sa ministre damadɔ kɔni bɛ yen olu nana kɛnɛ kan ka se ka na ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye a fɔlɔ o kɛra ministre min bɛ an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna ministre min bɛ wolomasiri tabaa ko kunna an ka musaka ko ministre olu kɔni ye maaw ye maa minnu ye kuma ta ka ɲɛfɔli kɛ ka kɛ ni laɲini min ni IS y'a kɛ a ka sigiliko fɔlɔ la juillet kalo tɛmɛnen Nigerkaw fɛ yen o bɛ se ka latimɛ cogo min jamanakuntigi ani ni maa ninnu sa n'o ye ministriw ye u kɔni nana ka na laseli kɛ IS yɛrɛ tɔgɔ la waleya minnu bɛ yen ɲaame ale laseli kɔfɛ sa Mali a ye mun fɔ ko a bɛna olu latimɛ olu ko bɛ cogo di kuma kun fɔlɔ o dira maa min ma sa min ye général de corps d'armée Sadio Kamara ye ale de kɔni ye kuma ta a y'a yira sa k'a fɔ ko waleyaw caman sera ka timɛ bi i n'a fɔ wolomasiri tabaw ka jɛ ka wulikajɔw kɛ Mali Burkina Niger o senfɛ Sadio y'a yira sa k'a fɔ ko jaabi ɲɛnamaw caman sɔrɔla o wulikajɔ la
min ye wulikajɔ min tɔgɔ dalen don sa ko yɛrɛ ko o ko b'i sɔn bi a tako filanan o bɛ sen na waleya in o sen fɛ fana wolomasiri tabaw jamana saba ninnu dankun kɔnɔna sa n'o y'u cɛ ye olu bɛ ka wulikajɔ kɛ yen o y'a to bamanci wale n'u ka walekɛbaa caman ka se ka bɔnɛ u ni na min ye u bololaminɛw k'olu caman sɔrɔ minisiri n'o ye Sadio Kamara ye a ko a bɛ sɔrɔdasiw fo wulikajɔ ni timinandiya la waleya ɲumanw na sa yaasa cogoya min na dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min wolomasiri taba ninnu kɛlen k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma AES tɔgɔ la o kɛlen do tare bi dugudenw caman bolo minisiri Ablaye Diop n'ale ye an ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri ye ale ko nin waati in kɔnɔna na ko kalifalen Asimi AES ɲɛmaaya la sa jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ ko la sa Mali kɔni ani AES jamanaw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la bi na min ye jamana ninnu saba ninnu ye o kumakan o bɛ lamɛn diɲɛ fan 14 fɛ drapeau o sɔrɔla o tɔgɔ la logo sɔrɔla passeport o sera ka sigi sen kan min ye ka jamana wɛrɛw fana sɔrɔ ka kɛ ka baara ɲɔgɔn ye o baaraw fana sera ka sigi sen kan Mali ale ka hukumu kɔnɔna na sa AES bolo mɔnɔbɔ jamana o jamana nɔfɛ ka ɲɛfɔli kɛ a y'a ka baara la diɲɛ seleke naani kɔnɔna na olu caman ye jaabili kɛ bi na fana kibaruya kɛrɛnkɛrɛnnenw ka taa se diɲɛ kɔnɔna ni farafinna kɔnɔna ma AES jamanaw bɛ jɛ ka o batakiw kɛ ɲɔgɔn fɛ u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn kelen ye ɲɔgɔn lajɛ fɛn fɛn bɛ kɛ sa tiɲɛ don bɛɛ bɛ t'i ka jamana tɔgɔ la nka n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ jɛ ka Kamaru ka baara kɛ baara mun b'a to o b'a yira sa k'a fɔ ko olu kɔni ye jɛkulu kelen kɔnɔmaw ye minisiri Aluseni Sanu ale ye jida min sɛnɛ ka sa o ye baara minnu kɔni kɛra sa yiriwali ta nasira fɛ a ko nin waati in na musaka kɛrɛnkɛrɛnnen kan ka ɲini musaka min bɛna to AES yɛrɛ ale kan ka se ka baara minnu kɛ don nataw la ko projet belebeleba caman bɛ yen u kan ka jɛ ka olu kɛ ɲɔgɔn fɛ ko olu dɔw kɔni kun donna ka ban banki u kan k'o sigi n'o ye sɔrɔ yiriwali banki ye k'o kan ka sigi na ala sɔnna a ma Aluseni Sanu y'a jira k'a fɔ ko papiyew bɛɛ lajɛlen labɛnna kabini janvier kalo tile 7 min ye musaka fana ye min bɛna bila kɔnɔ sa o ye sefa wari miliyari 500 o de kan ka bila wagane in kɔnɔna na yaasa baaraw bɛ se ka kɛ cogo min n'i ye jagoko ta nasira fɛ fana y'a yira sa k'a fɔ ko waleya caman sigira sen kan min b'a to jagokɛlaw jamana saba in kɔnɔna na u bɛ se ka taa ni ka segiw kɛ douanelakaw bɛna jɛ ka kɛ douane kuduba kelen ye ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ɲɔgɔn fɛ maaw n'u bolominɛw lakanali fana na a y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna douane k'o kɛ kuruba kelen ye yaasa jagokɛlaw olu bɛ se ka lafiya cogo min a ko ko AES sigili sen kan a kan ka na ni min fana ye o ye nɛgɛsira ye AES nɛgɛsira kan ka sigi sen kan a pankuru n'o ye u bɛɛ jɛlen jamana saba jɛlen pankuru ye k'o fana kan ka sigi sen kan a y'a yira sa k'a fɔ ko fɛɛrɛ minnu sigira ka olu waleyaliw baaraw kɛ k'olu kɔni bɛɛ lajɛlen timɛnen don sɛbɛn fɛn fɛn kan ka kɛ o ko hukumu kɔnɔna na olu bɛɛ lajɛlen sigilen don sen kan balo fana jamana saba in jɛra ka balo dɔw fara ɲɔgɔn kan o balo fana bɛna kɛ a n'a san yɔrɔ n'a feere yɔrɔ ka se k'a to min ye da dumuni fɛnw ye olu sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na jamanadenw ma min ye lajɛ in kɛnɛ kan jamanakuntigi a y'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko kalo 3 nata in na ale jɔyɔrɔ min dira ma AES la u bɛna ban nin kimɛli in kɛkun ye mun ye a bɛ se ka mun fɔ jamana tɔw ye yanni u ka ɲɔgɔn sɔrɔ juillet kalo nata la jamana na AES jamana na min ye ale ka kunfɔlɔ baara in banni o kuncɛli ninnu maa saba minnu ye kuma minnu fɔ bi a ko k'o b'a hakili sigi kosɛbɛ o b'a to ale na sɛbɛn kɛ sa k'a ci jamana tɔ ninnu ma majɛ minnu mana yaala ani n'u ye laɲini minnu kɛ u na jɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan yanni u ka ɲɔgɔn lajɛ cɛ o bɛna kɛ jamana in dɔ la kelen na i n'a fɔ a kɛra Niger ale cogo min an bɛ to kuluba faama sigiyɔrɔ hali bi Libériyakaw olu ka maaw bɛ an fɛ yan taama na min ye Libériyakaw ye sa olu ye u ka jamanakuntigi n'o o ye Joseph Boakai ale ye maaw ci ka na yan sa maa min nana sa o ye Sara Belonson Nyanti ye ale y'u ka minisiri ye min bɛ jamana ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ kunna ale kɔni nana ni Joseph Boakai o ka sɛbɛn ye sɛbɛn min n'o b'a yira sa k'a fɔ ko olu b'a fɛ ka jɔyɔrɔ ɲini diɲɛ seleke naani ale bankun kan n'o ye conseil de sécurité ye olu ka jɔyɔrɔ ɲini hukumu kɔnɔna na sa u bɛ fɛ farafinna jamanaw k'u kɔkɔrɔma don u nana ka na Mali ka dɛmɛ ɲini o ko hukumu kɔnɔna na min ye muso in ye n'o ye Sara ye a ko ko ale nakun tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ko bi tɛ min ye olu ni Libériya ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ko bi taa siɲɛ fɔlɔ ye jamana fila in ka jɛ ka ɲɔgɔn kɔkɔrɔma don diɲɛ seleke naani bankun kan waleyaw caman kɛra ka tɛmɛ misaliw caman kɛra k'a daminɛ Ellen Johnson Sirleaf la fo ka na se nin waati na Joseph Massa k'olu ni Mali kɔni bolo bɛ ɲɔgɔn bolo u bɛ ɲɔgɔn faamu ko caman na jɔyɔrɔ min filɛ n'olu bɛ k'a ɲini u bɛna n'a ɲini farafinna bɛɛ de tɔgɔ la a ka d'u ye u ka Mali ka dɛmɛ sɔrɔ u ka da ye fana Mali bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na ani fɛɛrɛ ni dabali min bɛ Mali bolo k'o fara u taw kan yaasa wulikajɔ in jɔyɔrɔ kelen in n'o bɛna na ɲini conseil de sécurité la Libériya ale ka se ka o sɔrɔ jamanakuntigi a y'u lamɛn k'u fo k'u waleɲuman dɔn
muso ngoni ko ka nisɔndiyara kosɛbɛ sabula a ye maa lamɛn ani maa kumana maa min ye ko in bɛɛ lajɛlen a kungo ni a ɲɛɲɛ bɛɛ lajɛlen faamu. Nin kalo in tile 12 o sufɛ suntigɛ bannen min ye mugujugu kɔni ye o kirinna Gawokaw kan. Mugujugu ye jasira bonya kosɛbɛ sabula a tigi tun bɛ fɛ ka kan nin ɲini nɛgɛ kanɲɛ 20 tɛmɛnen miniti 15 ye waati min na maaw bɛ labɛn na ka taa safo seli la. Mugujugu in kɔni taara bi du dɔ kɔnɔ, mugu 3 don, kelen kɔni binna yɔrɔ dɔ la, kamalennin dɔ a y'o jogin, maa wɛrɛ bɛ duden dɔ a y'o fana jogin, min ye minɛnw ye a y'olu fana tiɲɛ ka mobili dɔ fana halaki a sen fɛ. Waleya in kɔni jasira ko bonyana nka nin waati na sa Gawokaw y'a jira sa k'a fɔ ko basigi ko kɔni nalen don. Mali ale ni Moritani ni ɲɔgɔn cɛ a ndayinnen don bi kosɛbɛ. Maa 528 o de gɛnna ka bɔ Moritani ko sabula ko sɛbɛn t'u bolo ka na n'olu ye Gogikaw fɛ yen Mali ni Moritani dancɛ la. Dr Burulayi Keyita ni ale bɛ minisiri min bɛ maliden minnu bɛ kɔ kan olu ka baarakɛyɔrɔ la sa, ale de ni kibaruya in di kunnafonidilaw ma k'a jira k'a fɔ sa ko min ye nin ko in ye ko a bɛ ka lajɛ sɛbɛsɛ di ɲɛma jɔlen na. Nka kɛnɛ ka ɲi Maliyɛn minnu bɛ Moritani u ko k'olu ma foyi faamu sabula waleya minnu fɔra ani ko minnu kɛra ko o bɛ ka kɛ olu ye olu tɛ ka se ka sen sɔrɔ. O hukumu kɔnɔna na sa an bɛ jɛ k'an balimakɛ dɔ lamɛn ale bɛ Moritanikaw fɛ nin waati in na ka kɛ ni degun min bɛ u kan sɛbɛnko ta nasara la kuma tɛ laisser passer ale ma. Ni ye ka bɔ ka kuma di tiɲɛ yɛrɛ la n'an ma bɔ ka solution ɲini a ko la ka caya ko tali ma mɔgɔw bolo da la. Sisan Moritani donni bɛ fɛn min na an kana ɲan nɛgɛ walahi an t'an ko yɔrɔ jɔ ka taa an jɛ yɔrɔ jɔ fɔbaga t'a la. An b'a fɔ de walasa an ka ɲɛmaaw fɛnɛ k'a mɛn degun minnu b'an kan Moritani. Moritani polisiw donni bɛ mɔgɔ min na sisan n'o ye nin na ni laisse passer de mais nin tɛ baara kɛ. Mali 40 n'o y'i minɛ o kelen de don. N'i ye 40 yira u b'a fɔ mago t'o la. Bon Moritani wari u y'a 100 soit 50 soit 40 u b'o de f'i ye k'i k'o de sara. Ni m'o sara ko b'i reflet ka taa Mali. Même ne yɛrɛ bi juma 2025 u bɛ bi ne n'o ye ɲɔgɔn bɛn o ye ne minɛ ne ye 20 de sara o kɛ ni 20. Bon ne ni ɲɔgɔnna camanba de tun b'a kɔnɔ minnu ye maliyɛn ye mais u b'a fɔ mɔgɔ ma ko ka 30 sara soit a b'u ka 50 sara ni m'o sara u bɛ reflet ka taa Mali la. Moritani polisiw sanama don ni bolo la. Umi na o tɛ nali bannen dɛ u bɔ tila k'i ta de bɔ i kun minɛ ni u b'a fɔ i ni ma wari sara k'u bɛ reflet ka taa Mali la du bɛ 40 sara du bɛ 50 sara bi ne yɛrɛ ye 20 sara. Bon an bɛ to nin na cogo di hali se ka bɔ ka taa bitigi la an bɛ to nin na cogo di i tɛ se ka bɔ ka taa baarakɛyɔrɔ la i bɛ wari min hinɛ sɔrɔ n'a fɔra ko hinɛ wari n ka cɛ ko polisiw de bɛ tila k'o minɛ i la n'u y'o minɛ o tɛ tila ka papiye dɔ d'i ma k'a fɔ hali mɔgɔ wɛrɛ ye minɛn zeni k'i bɛ nin papiye yira u t'o yira. Moritani polisiw nana b'an kɛ marchandise de sisan ko u nana b'an kɛ wari ɲini yɔrɔ de sisan ko an ka ɲɛmaaw ka wuli vraiment ka wuli ka fu siri nin ko in da la quoi. Moritani badenba de bɛ Mali la ye foyi tɛ ka s'u ma u b'u ka bitigi feere cogo minnu ja anw bɛ yan an cɛ n'a fɔra an bɛ bɔ ka taa mɔsɔnkɔrɔ baara la an bɛ wari minnu sɔrɔ k'o bila an kun n'a fɔra ko polisiw hinɛ k'an minɛ k'o hinɛ wari min na an bɛ balo cogo di tiɲɛ yɛrɛ la fɛn dɔ don walahi n ka cɛ an ka ɲɛmaaw ka wuli ka fu siri nin ko da la sefa wari $90,000 o de donna pano la pano min ni o taara misiriba ale kɔnɔna na dɔgɔkun 2 baaraw bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ mandenden maaw olu sigi waati ya u ye layidu ta jamana ɲɛmaaw ye sɛki $50,000 u kun y'o de ŋaniya ta nka baara min ni yɔrɔ min yiral'u la n'o ye misiriba ye baara taara kɛ yɔrɔ min na a yera k'a fɔ ko wari a tɛ labɔli kɛ yaasa misiriba k'a sago sɔrɔ kuranko la mandenden maaw kɔni ye a lata fɛsa fo a ka kɛ misiriba bɛ se ka kuran sɔrɔ cogo min na o de taara a yɛrɛ sɔrɔ $90,000 na $90,000 in kɛra ka baara min kɛ Kiba Jalo tun b'o kɛnɛ kan bi misiriba kɔnɔna na an ka jɛ k'aw filɛ. Misiriba mɔgɔw ko nisɔndiyabaatɔ n'i ko k'a ka tasuma faga n'a daji b'a faga nuji b'a faga nin diyara an ye a bɛnn'a ma a diyara silamɛw ye an bɛ min ɲini an bɛ dugawu de kɛ an bɛ Mali min kɔnɔ Ala ka Mali kisi Ala ka maliyɛnw kisi Ala k'an kisi balawu ani masiba Ala k'an kisi k'an tanga ka bɔ o ma maa o maa n'i ye Ala ka so sanuya Ala b'i sanuya
ma ye ala ka diinɛ dɛmɛ ala b'i dɛmɛ an bɛ juma la an tɛna kuma janya misiriba bɛɛ tɔgɔ la alimami tɔgɔ la misiriwelaw tɔgɔ la misiri baarakɛla bɛɛ tɔgɔ la ko bɛɛ ni ce bɛɛ ni baraji. A tɛmɛna miliyɔn 50 kan fo ka taa se miliyɔn 90 et on peut même dire plus de 90 millions de francs CFA. Manden Dey o entreprise an b'a fɔ mais a sababu ye monsieur le ministre de l'énergie et de l'eau an b'a fɔ kosɛbɛ parce que ale de y'o orienté ka na k'a fɔ ko misiriba ala ka so de don la grande mosquée du vendredi de Bamako an surakaw an ka ko bɛɛ de bɛ misiri saba nin Bamako misiri saba nin a ka gɛlɛn an ma ni fɛn bɛɛ ye. An bɛ yan bi misiriba in kɔnɔ an ka installation solaire kama Manden Solaire Day mun ye société malienne ye ani chinois bilalen don partenariat la gouvernement ka hokumu kɔnɔ an nana misiriba installer panneaux solaires la pour que misiriba ka se ka fonctionner 24 heures sur 24 7 jours sur 7 ni panneau ye a laɲini ye mun ye courant sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya cogo min na misiriba ma facture bɛ se ka jigin cogo min na gasoil san bɛ se ka dɔgɔya cogo min na an silamɛw bɛɛ lajɛlen ma bibi in na an b'a dɔn ko gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ courant ko la gɛlɛya bɛ essence ko la donc an bɛ se ka dɛmɛ mun kɛ pour que hali bi ka gouvernement dɛmɛ a ka baaraw la o de ye nin dɔ la kelen mais an tɛ dan o ma an ye layidu ta o layidu ye mun ye an ko an bɛna centrale communautaire den 10 k'o créer Mali kɔnɔ yan ka daminɛ Kayi ka taa fo Kidal an bɛ centrale den 10 ani gouvernement bɛna lajɛ k'a jateminɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna centrale communautaire 10 jɔ k'a di Mali ma an ko an bɛna o projet bɛ wele les anges lumineux an ko an bɛna écoleden 20 sugandi ka climatiseur sigi o classiw kɔnɔ k'o di Mali ma donc o ye an ka projet filanan ye projet sabanan o ye ka laboratoire dɔ créer malidenw bɛ se ka na kalan mun kɔnɔna la pour que ka se ka mun ye panneau solaire énergie renouvelable a sugu ka ca k'olu maîtriser k'olu dɔn an ko kuma wɛrɛ la mun fana ka bon kosɛbɛ n le 7 avril 2025 à partir de 15 heures an kɛlen don ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen invité u ka na an ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan pour que Manden Solaire Day se ni a bɛ se mun na a k'o yira bɛɛ lajɛlen na a k'o yira malidenw bɛɛ lajɛlen na. ko panneau système solaire b'u bolo a valeur bɛ taa fɔ 50 millions k'u b'a di yan mais u t'a da u ma n bɛ yɔrɔ f'u ye u bɛ se ka taa kɛ yɔrɔ min olu bɛ taa monter fana u b'a bɛɛ kɛ fu n ko baasi tɛ miiri ma taa yɔrɔ wɛrɛ la o seconde kelen k'u ma n k'a bɛ kɛ misiriba la k'u ma a bɛ kɛ misiriba la o yɔrɔ bɛɛ n ye n ka cabinet wele k'u ka misiriba direction wele ko n bɛ mɔgɔ ci u ma parce que olu de b'a cogoya dɔn yala a bɛ se ka kɛ yan a tɛ se ka kɛ ne t'a dɔn yala f'u ka yɛlɛ sanfɛ fo yamaruya ka d'u ma o yɔrɔ bɛɛ n ye mɔgɔ ci n'u kana fɔ misiriba ye n bɛna mɔgɔ ci u ma u bɛna yɔrɔ lajɛ u b'a fɛ ka panneau placer u nana ala y'a kɛ u y'u reçoit o dugusajɛ alimami n'a ka jama u ye ɲɔgɔn ta u taara n fɛ yen ka taa foli kɛ n ko alimami baara ma kɛ fɔlɔ dɛ a k'o t'a la kuma yɛrɛ ye wasa kɛ ŋaniya ye wasa kɛ u nana dugawu kɛ u diyara n ye kojugu donc n bɛ alimami fo k'a jɛ ɲɔgɔn fo ka misiri baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo munna n ye ŋaniya ta ka ɲɛsin misiriba ma an bɛ kalo min na o ye sunkalo ye sunkalo ye baton kalo ye sunkalo ye hinɛ kalo ye sunkalo ye kaloba de ye bon n'i y'a jateminɛ kuranko gɛlɛya b'an na ne ye kuran minisiri ye n b'a dɔn aw b'a dɔn mais misiri yɛrɛ ye fɛn min ye fana dɔw ka monturu don misiri wele kan o de bɛ dɔw lakunu o de bɛ dɔw sɔmi fajiri la o de bɛ dɔw sɔmi selifana la mais ni kuran t'a la misiri welelaw ka welekan bɛ dan
a naga kɔrɔ bɛɛ t'a mɛn fajiri bɛ se k'i ta i tɛgɛ ma hakili b'a la an balakaw an mamusow mɔduru kun t'olu bolo u ka jate ye ko misiri kaɲɛ fɔlɔ welela dɛ u bɛ calcul kɛ n'o de ye u b'u ka tobiliw préparer ka bɛn n'o fɛnw de mais parce que u bɛ misiri wele kan de mɛn a dɔ la i bɛ to dilan kan fajiri b'i ta i tɛgɛ ma parce que i ma misiri wele kan mɛn donc n k'a b'a kɛ misiriba la ni courant tigɛra cogo o cogo misiri ka se ka wele ventilateur ka se ka bila a la o bɛ silamɛw ni na hinɛ o de kama. ayiwa baaraw olu kɔni banna sisan sa misiriba maaw olu ka panneau solaire a b'u bolo u nana baara kɛ ni a ye a ka se ka kɛ u nafalan ye u k'a minɛ ka ɲɛ. Senegali premier ministre n'o ye Ousmane Sonko ye ale ko sa ko baara fɛn fɛn kɔni kun kɛra n'o ye ka so minnu di mɔgɔw ma lotissement ko hukumu kɔnɔna na Senegalikaw fɛ yen an'u ka marabolo la k'olu bɛɛ lajɛlen bɔra a ma ko sabula laɲini dɔ kɛra sɛgɛsɛgɛli dɔ senfɛ o y'a yira sa k'a fɔ ko sɛbɛn ninnu ma di u dicogo la so ninnu maa yamaruyalen tɛ k'u jɔ hali papiye n'o b'i bolo. RDC ale ni M23 maaw kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ yaasa u k'u sigi ɲɛŋɛ ka kuma kɛlɛ min bɛ sen na ale bɛ se ka ban cogo min na mars kalo tile 18 nata in k'o kan ka kɛ Angola faaba la n'o ye Luanda ye a yira sa k'a fɔ ko min ye Afrique Australe bolofara jɛma jɛkulu olu y'a yira sa k'a fɔ RDC kɔnɔna na u ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen u bɛna fɔ k'olu ka bɔ yen pewu sabula min ye baara min ye n'u kun y'o boloda ka se ka o kɛ k'o tɛna se ka to sen na kunungo alamisa u ye kibaruya di k'a yira sa k'a fɔ ko sadaki kɔni sɔrɔdasiw olu na u cɛ ka bɔ yen yanni jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ka kɛ yaasa bɛn kumaw bɛ se ka fɔ cogo min na i n'a fɔ laɲiniw bɛ ka kɛ cogo min na ɲɛbila baara la. Union européenne ale ko ni ala sɔnna ma min ye euro wari miliyari 4 n'a kunkanfɛn olu bɛna to kɛ ka baara kɛ Afrique du Sud kaw fɛ yaasa min ye kuranko ye u bɛ se ka sigi ba la cogo min na kuran min ni u bɛ se ka nafa ɲɛ yaasa ka se ka furaw k'olu dilan sabula nin waati na kuranko gɛlɛya a badɛgɛlen no Afrique du Sud fana fɛ yen fɛɛrɛ min sigitɔ filɛ nin ye sa o kɛ kun ye sa u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma Union européenne ale ni farafinna Afrique du Sud olu bɛ se cogo min na ka baara kɛ san 7 nata in kɔnɔna na ka se ka furaw olu dilan. Halisa sɔrɔko ta nasira fɛ jɛkulu minnu bɛ sɔrɔ kimɛli kɛ farafinna tɔgɔ la u y'a yira sa ko farafinna ka sɔrɔ kɔni bɛna yɛlɛ kosɛbɛ k'a daminɛ san 2005 in na ka taa se san 2025 in na ka taa se san 2026 ma ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka min yira o ye k'a fɔ sa min ye sɛnɛw ye ba bɛna don o la maa caman bɛ yen olu bɛna u ɲɛsin cɛsiri baaraw ma kɔdaw ni baadaw la yaasa ka se ka yiriwali kɛ ka dunga fa sabatili baaraw boloda yɔrɔ caman na sifinaka dɔw bɛ yen olu kɛlen don k'u labɛn yɔrɔw la yɔrɔ minnu na ni sɛnɛkɔnɔ yɔrɔbaw bɔ yen sa ka se ka taa baara kɛ olu la jamana fitana caman y'a yira sa k'a fɔ u ka musakaw la sɔrɔ ani da dumunifɛnw ale ni balo sɛnɛnikow u bɛna ba don o la kosɛbɛ ko bɛna na yiriwali ye ani baara ye farafinna jamanaw olu caman kɔnɔna na cɛsiri o hukumu kɔnɔna na nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ nin min ye lamɛnnikɛnkaw ye olu y'u kɔ don min kɛ maaw yɛrɛ bɛ fɛ k'u ɲɛsin baara ma ka se ka yiriwali kɛ u bɛ se k'u yɛrɛ ta cogo min na dɛmɛw olu tɛna se ka sɔrɔ ka kɛ u sago ye bɛɛ lajɛlen bɛ fɛ k'i cɛsiri i ka jamana kɔnɔ yaasa i ka se ka fɛn k'i yɛrɛ ye min b'i bɔ nɔgɔ la. Ngilɛw olu ka maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ɲinini kɛ sa olu kɔni bɛ ɲinini na hali bi ɲinini u bɛ k'o kɛ sa palibana bɛ se ka furakɛ cogo min na soso min yɛrɛ bɛ pali bila maaw la k'u bɛ k'o ta k'o don buteliw kɔnɔ k'o maa minnu k'o lajɛ o lɔgɔbɛw n'o ɲininiw bɛ sen na hali bi yaasa palibana ale bɛ se ka si latunu cogo min na sabula n'o y'a sɔrɔ a bɛ bana bila anw na tubabuw fɛ yen keba taako kelen don ha soso ma n'i k'i tubabuw fɛ yan ɔnzɔnfiniw ayi olu tɛ pali fɛ dɛ olu n'an tɛ kelen dɛ seko ni dɔnko ni ala sɔnna a ma an nana an da don ale la su kɔnɔna na min ye Mamu Dafe a tun bɛ conservatoire kɔnɔna na baara minnu bɛ yen n'o a bɛ ka munumunu salo kɛ ka taa ka cakɛdaw lajɛ a bɛna taa a taara conservatoire ale kɔnɔna na ka taa yen lajɛ nin bɛ dan sigi an ka kibaruyaw la bi wulada in na ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 Bakari Samake Move Africa Maritel ale min bɛ Move Money kunna an n'ale bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ taxation ko bɛ cogo di Move Money na ale ni digitalisation ko bɛ cogo di an nana babu sigi o kan su in na yaasa aw ka se ka faamuyali kɛ o la a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 21. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa
e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda